Balimao, Anyokma, très urgent et très bonne nouvelle. Ah, Malion. Non, bi nouvelle kadi. Billet mardi 18 octobre 2022. Aïwa, ministre Ablaye Diop donna Mali histoire là. Malien Bekata Ablaye Diop kumbe chini ni mafli. Ablaye Diop est bon New York yankataka Mali la chini. Ni mafli. Mais maintenant, Eru Djachimene, ni a air fixé donc. Mbadili Malien Befe Bekata, le ministre des Affaires étrangères. Abdoulaye Diop, Bekata Kumbe. Anana Franci Lebu, Oni Gonoya. A Klatouni ka kuma fo Franci ma. A koko dugu moume ka terrorisme ou deme. Koko armée, koka guerre yere wuli. Ko Mali segen fen be non. Malien fen fakara. Ko fen kera Mali kono ka be Franci de noyer. Ablaye Diop bora katigi jo oni kene kan ka fo. Parce que ou ye ɲɔgɔn mun kɛ o kunte Mali ka demani ye. O ye rencontre trimestrielle fin dɔw de Mali welela o de la. Donc Mali nana kono jabi a ko tuguni ko Franci bɛ fɛ ka a yira k'a fɔ ko Malien ye fila ye. A ye Franci lebu Ablaye Diop aw ne an ka jɛ an ka Ablaye Diop lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Y'o de fana Malien ngo wallahi ala bɛ Mali fɛ. Ala ka barika don an ka président Assimi la. Ni yɔrɔ la n bɛ président Assimi de fo. N'i y'a ye Ablaye Diop karira ka nin kuma fɔ Nations Unies na président Assimi de permission d'a ma. Donc an tɛ taa kana taa la dɛ. An bɛ a kala sisan aw ni ne an bɛ jɛ an b'a bɛɛ lajɛlen lajɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka ban payi. Malien bi video ka di dɛ. Prêt parti. An ka Ablaye Diop ka kumakan na mɛn a yɔrɔ la fɔlɔ. A ko cɛ tɛ ka terroriste financer ko muso tɛ ka financer ko Franci yɛrɛ de ye terroriste ye. Ablaye Diop ko terroriste tɔgɔ tɛ fila ye dɛ. Ko terroriste tɔgɔ kelen ko Franci. Ala sago aw sago a filɛ nin an ka lamɛn. L'opinion publique nationale et internationale à travers cet exercice. L'opinion publique nationale et internationale qui doit être édifiée pour une fois sur les causes profondes, les facteurs qui créent l'insécurité, la déstabilisation et l'expansion du terrorisme dans le Sahel. Le Mali dénonce la guerre par procuration qui lui est imposée, tout comme les manœuvres et les entraves à la tenue de cette réunion spécifique pour la manifestation de la vérité dans cette partie du Sahel. En tout état de cause, le gouvernement du Mali se réserve le droit de recourir à la légitime défense, conformément à l'article 51 de la Charte des Nations Unies, mais aussi conformément à la lettre numéro 0444 MACI en date du 15 août que le gouvernement du Mali a adressé au Conseil de sécurité. Donc le Mali se réserve le droit de recourir à la légitime défense si la France continue à porter atteinte à la souveraineté de notre pays. Kuma bana siksi barabla. Aga kuma daminen na. Ko guerre fefe ka kɛ Mali kɔnɔ bi. Ko guerre imposée le do. Kan yɛrɛ bila gɛlɛya kɔnɔ. Ko cɛ tɛ terroriste ye. Ko muso tɛ terroriste ye. Ko Franci yɛrɛ de ye terroriste ye. A y'a fɔ New York yan di. Mali a y'a cɛ ya kuma fɔ dɛ. An ye Sogɛli kunbɛ cogo min. An ye Premier ministre Ablaye Maïga kunbɛ cogo min. N b'a deli Malien bɛɛ fɛ. Ko Ablaye Diop kan ka bɔ New York yan bi. Ni ma fili dɛ. Mais n bɛ tila ka video wɛrɛ kɛ tuguni ka a spécifier fɔ bɛɛ na. Ko Ablaye Diop kan ka bɔ yan bi. K'a bɛ taa Mali la sini ou bien sinikɛnɛ. Donc n'an ye heure sɔrɔ ne b'a deli Mali force de changement mɔgɔ bɛɛ ka bɔ ka taa Ablaye Diop kunbɛ. Mali ye plainte de don Nations Unies kɔnɔ. A y'a hakili to a la dɛ. Ablaye Diop nana nin kuma fɔ. Ni Malien bɛɛ bɔra ka Ablaye Diop kunbɛ, o b'a yira diɲɛ na ko Ablaye Diop nana Assimi ka ci la. Ablaye Diop nana Malien de ka ci la. Awa Malien bɛɛ ka bɔ ka taa kunbɛ. Bilayi tala. A y'o de fɔ. N'an tɛ mɔgɔ kunkolo lajɛ koyi. I kɛra cɛ surunin ye o, I kɛra cɛ jan ye o. N'i ye ɲumanya kɛ an b'i kɔ, an bɛ tɛgɛrɛ f'i nɔfɛ. N'i ye mun kɛ n'a man ɲi fana, an b'o fana fɔ dɛ. Ayiwa bɛɛ ka taa Ablaye Diop kunbɛ. Ablaye Diop que Dieu te bénisse. A ko k'ale b'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko Franci de ye terroriste ye. Ko diyagoya guerre de ko awa ko ni Franci ma fara ka to ka don an ka dugu kɔnɔna na ko Mali bɛ marifa ta Franci sɔrɔsiw kama. A y'a fɔ hali a ma dugu. Donc an ka nin yɔrɔ kala an ka lamɛn fɔlɔ. Bi video ka di dɛ, a y'a partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ. À son intégrité territoriale et à sa sécurité nationale. Sur la question des droits de l'homme, je me réjouis de la baisse constatée des cas d'atteinte aux droits humains sur la période couverte par le rapport. Cependant, contrairement à des allégations sans fondement et entretenues à dessein, les opérations militaires des forces de défense et de sécurité du Mali sont conduites dans le strict respect
des droits de l'homme et du droit international humanitaire. Conformément à sa politique de tolérance zéro, le gouvernement du Mali, à travers la justice militaire, a jugé plusieurs cas d'infraction relevant de la compétence des tribunaux militaires et de nombreuses procédures ont été ouvertes dans ce sens, dont certaines sont en cours d'instruction préparatoire au niveau du tribunal militaire. S'ajoutent notamment à ces mesures les enquêtes ouvertes pour la recherche de la vérité ainsi que la relecture du code pénal. Maliens a bɛɛ lajɛlen kuma mɛn Mali armée bɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔna na a y'o de fɔ Nations Unies kɔnɔ Nations Unies bɛ rapport minnu bɔ ko Mali sɔrɔsiw bɛ ka civiliw faga ko ye ngalon kuma di an yɛrɛ b'an ka baara kɛ an yɛrɛ ka justice b'an bolo n'an ka mɔgɔ min na Mali sɔrɔsi dɔw minɛna ka don kaso la Mali sɔrɔsi dɔw minɛna Segu u bɛ ka terroristes dɛmɛ Assimi y'aw minɛ k'u fili wo kɔnɔna na Assimi tɛ tulonkɛ koyi Assimi travaille n y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna donc Maliens o de kɛra a bɛ k'o kumaw de fɔ sisan a ye kuma dɔ fana fɔ yan yɔrɔ la an ka nin yɔrɔ la mais c'est très important a ye français jaabi a ye nin aw ni an ka jɛ ka nin yɔrɔ lajɛ yan nɔ. Rappeler les principes clés édictés par son excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition et chef de l'État, qui guide désormais l'action publique au Mali. C'est important de retenir ces principes parce que ces principes vont guider notre interaction avec vous comme avec d'autres partenaires. Ces principes sont les suivants. 1. Le respect de la souveraineté du Mali. 2. Le respect des choix stratégiques et des choix de partenaires opérés par le Mali. 3. La prise en compte des intérêts vitaux du peuple malien dans toutes les décisions qui seront prises. Je termine donc en renouvelant la reconnaissance. Voilà. Ko Assimi ko n'u tɛ fɛ ale dusu ka bɔ ko Mali bɛ baara kɛ ni mɔgɔ ye mɔgɔ min ka di Mali ye Mali bɛ se ka taa irisiw nɔfɛ olu ka sɔrɔsiw ka na Mali kɔnɔ Mali bɛ se ka taa dugu o dugu Mali ja Mali bɛ baara kɛ n'o ye ko n'u ko k'u to kun k'u ka taga ka Mali bila Assimi ko k'ale tɛ tulonkɛ la bilen dɛ ko filanan ko Maliendenw sago ye mun ye k'ale Assimi b'o de kɛ k'ale tɛ ONU sago kɛ dɛ k'ale Assimi Malienw d'ale sigi awa ale Assimi bɛ Malienw de sago kɛ awa o ye saba ye naaninan tuguni mɔgɔ tɛ Mali ka dugu intégrité bonya i n'a fɔ ka yira ko ka taa Kidali ka taa bila fɔ Kayi mɔgɔ t'a fɔ k'o ye Mali ye mɔgɔ bɛna tɔgɔ wɛrɛ fɔ mun bɛ Mali fara ko tigi ko sigiyɔrɔ tɛ Mali ye ko Assimi o principe minnu fɔ ko ONU mɔgɔ bɛɛ tulo b'a la ko Assimi tɛ tulonkɛ la bilen dɛ ko Assimi bɛ vitesse supérieure de la san an ka kuma tɔ la mɛn awa a ye ni cɛya kuma in fɔ Nations Unies de kɔnɔ Maliens ne kasira ne ye ministre Job ye bi bilayi ne ɲaji bɔra bi a ye kuma min fɔ tellement a diyara ne tulo la ne nisɔndiya kojugu ne bɛ mobili kɔnɔ wala ne ye fɛ tigɛ koyi polisikɛ ko ne ma ko mun kɛra n ko nisɔn ka di de koyi ne yɛrɛ video yira polisikɛ la polisikɛ ko non ko c'est bon k'a ka ɲi ko ne ka taga a banna koyi sexy barabila ala de barika don Mali la koyi donc Maliens k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna voilà a y'a to n ka dɔw bloqué donc ka ɲɛfɔ Maliens bɛɛ lajɛlen ɲɛna discours min kalanna bi Nations Unies kɔnɔ Maliens a ko ministre Job ko terroriste tɛ kelen fila ye dɛ ko terroriste tɔgɔ de ko Faransi ko Macron de bɛ ka marifa di terroriste ma a ye lajɛ Faransi ko ka galon bɛ k'a nɔrɔ ale la mais yan'an ka taa ɲɛfɛ n b'a fɔ Malienden bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka jɛ an k'o yɔrɔ lajɛ Faransi ambassadeur min bɛ Nations Unies kɔnɔ a bɔra ko galon de bɛ ka nɔrɔ Faransi la a ye kuma minnu fɔ Maliens an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ vite fait. Je lui donne la parole. Merci, Monsieur le Président. Je tiens à rétablir la vérité après les accusations mensongères et diffamatoires du gouvernement de transition malien, telles que contenues dans la lettre transmise au Conseil de sécurité le 15 août et répétées à l'instant devant ce Conseil par le ministre des Affaires étrangères du Mali. Je rappelle. Voilà. Ni Français ka représentant des Nations Unies kono, Français ka ambassadeur des Nations Unies kono. Ko Mali ye galon tigɛ ko ka nɔrɔ Faransi la, ko Faransi tɛ ka terroristes dɛmɛ, ko vraiment k'olu dabali banna, ko Mali bɛ se ka galon tigɛ ka nɔrɔ olu la cogo jumɛn, k'olu bɛ ka terroristes dɛmɛ, k'olu ka sɔrɔsiw sara Mali nɔfɛ. A y'o yɔrɔ ninnu fɔ an k'o yɔrɔ lamɛn sisan. De l'opération Barkhane, en dehors du territoire malien, s'est achevé le 15 août avec le départ du Mali du dernier soldat français. Le communiqué publié à cette occasion par la présidence de la République française a été transmis aux membres
de ce Conseil. Cette manœuvre de redéploiement avait été décidée le 17 février dernier à la suite d'une concertation approfondie avec l'ensemble des partenaires engagés dans la lutte contre le terrorisme au Sahel. Elle reposait sur le constat que les conditions politiques et opérationnelles n'étaient plus réunies pour rester engagées au Mali. La France en avait rendu compte devant ce Conseil. Elle a toujours fait preuve de transparence à l'égard de la communauté internationale, et ce, depuis le début de son intervention militaire au Mali en 2013, intervention qui reposait sur une demande des autorités maliennes. Voilà. Ko Malien era de France wole. Jonguna e France wole ko France avion de Canada. Jonguna ko mo be France avion drone de la. Bon ou nana kanuga sora sou black attack kidali annexé. Jonguna ibisa ka fo Jonguna ko ka goyi. C'est vrai, Jonguna nye munga manya. Mais Jonguna no que Mali transition président 2013 là. Jonguna ma fo France ngena kakata kidal ta ka kauta ede. Galon tigela zoni fanaw. Ataranga kidalta ima France ambassadeur magame ko galome ka noro olula ayala je abi video kana partager de ministre job betla ka France ambassadeur jabi nyo de France ngo bi video nyoko video duma mo bon nyina sangono sa anga taga droman sadi ngo asimi mene kenya de awasimi la fiale me kuluba ko asimi be cheso nyimina as ali so wana asimi ni puchinu kuma barola puchinu telephone ko alo asimi ka be choko de ko che europe ko no ko basi foite abana bana peu 6 barabla anga taga droman malion anga kuma tola be de ayala je voilà. France ambassadeur c'est très très dangereux. Pour combattre les groupes armés terroristes et que 59 soldats français ont payé le prix de leur vie dans ce combat. La France n'a jamais violé l'espace aérien malien. Je conteste formellement toute violation du cadre juridique bilatéral. La France se conforme aux prescriptions de l'accord conclu par l'échange de lettres en 2013. Malien, aoni alache, France ko kalema Mali espace aérien violé. Malien, aérien klobé nade. Ja France te malokoi. Kale ko France le kalema Mali espace aérien violé. Ko galon ne nora la France la, ko France te ka terroriste deme. Malien, anga kuma tola me. Malgré la dénonciation unilatérale et injustifiée de cet accord par le Mali, le 2 mai dernier, la France restera engagée au Sahel, dans le golfe de Guinée et la région du lac Tchad, aux côtés de tous les États responsables qui font le choix de la lutte contre le terrorisme et du respect de la stabilité et de la coexistence entre les communautés. Nous poursuivrons le combat contre le terrorisme en coordination avec l'ensemble de nos partenaires, et nous continuerons également à soutenir les populations civiles qui sont les premières victimes du terrorisme. Je vous remercie. Abela de l'Ilmesande. Ako, ko France beta kabo Malla. Mais Mali krefe dugu fe beno. Golfe de Guinée woron na fona bla Sahel la. Ko France mata kabo Afrique de. Ko France na ko terroriste kele de. Kawa ko France be terroriste kele. France ambassadeur de Bora kan kuma fo. Ayala je anga ministre jobu. Anga ministre yere wolo. Ala ne nizo gadi biza fo nyeji bebo. Maleo ayere ka jobu kuma kana me abena mun fo France ambassadeur ngena. Aw bena nisonja. Faw dabal be la ba. Ayala je jobu bena mun fo de. Ayala je. Par le représentant de la France, mais je crois que sa prise de parole justifie encore une fois la session que le Mali a demandée pour pouvoir présenter ces éléments. Parce que nous n'avons pas eu l'occasion de pouvoir présenter ces éléments. Je souhaite maintenant que la France a commencé à répondre, qu'elle donne son accord pour que nous puissions avoir cette session où, dans les plus brefs délais, l'État malien amènera à la face du Conseil de sécurité, à la face du monde, des preuves concrètes et tangibles de ce que nous mettons en avant. Il y va de la crédibilité du Mali. Le Mali n'a pas fait ces déclarations à la légère. Nous savons qu'il s'agit d'actes et de déclarations extrêmement graves pour lesquelles nous mettons en jeu la responsabilité et la crédibilité de l'État malien. Donc je souhaite que la France soit maintenant porteur de cette demande pour cette réunion spéciale. Merci. Allah. Sixi barabla Malion, mena fa bamananga na sanno. Aziz Traoré,
Moume ka bamananga keleke, ala ka barka do awla. Moume ka foko kange bamananga ala ka barka do awla. Malion, ayere ni yoro mesa, anga ministre job ko France ambassadeur bora ka fosa. Français ka ambassadeur men Nations Unies na. Akoko France ma Mali espace aérien violé. Ko France ma terroriste de ko ka Mali Malion faga. Ko France ko contre ko France de Mali demain. Ablaye job ko so flè aboli kene flè. Ko ni France dalen do ala. Ayo kuma ina mede. Ablaye job ko Mali ministre Ablaye job ko ni France dalen do ala yere. Ka foko France ma terroriste demain. Ko oni ka session do organiser ou ye nyonganye mun ke bi o ma dabo ko Mali ka tani prévu yede o ye rencontre trimestrielle di donc Mali nana kono ko de ke mais Ablaye Job ko so flè aboli kene flè ni France dalemba la ko Mali be ka galon teke ka noro France la ko France yere ka plainte do Mali contre la ko France yere ka plainte do Mali contre la ko olu ye demande mun ke ko ka ɲɔgɔn do organiser oni kɔnɔna na ko Mali bena prévu ira diɲɛ bɛɛ ɲɛna a video be a photo be a kumakanw yɛrɛ be k'u b'a yira diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko Faransi de terroriste ye Ablaye Diop bɔra k'o de fɔ sisan ko ni Faransi ka ambassadeur sɔnna ko ni Macron sɔnna ko Mali ni Faransi ka taa ɲɔgɔn bɛn Nations Unies na ko Mali b'a ka prévu ira ko Mali ko Assimi tɛ denmisɛnnin ye ko Maliens tɛ denmisɛnnin ye ko Maliens tɛ bɔ ka kuma u kun fɛ ka sɔrɔ ko prévu tɛ Maliens bolo a bɔra ko kuma de fɔ a ko ni Faransi pɛrɛlen no an bɛ yɔrɔ min na bi ko Mali bɛ taga ni prévu ye Nations Unies na ka yira diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko Faransi de terroriste ye a y'o kuma mun fɔ Maliens Faransi ambassadeur tilara ka kuma tura kunjugu kan Maliens ko MINUSMA ko Maliens minnu bɛ nord la k'olu bɛ MINUSMA fɛ ko Maliens minnu bɛ Bamako ko ayi k'olu tɛ MINUSMA fɛ Faransi ambassadeur y'o kuma mun fɔ an ka ministre Job ye jaabi min do la n b'o kala sa an bɛ jɛ an ko fana bɛ ɲɔgɔn fɛ aw de kosɔn n ko aw ma Maliens ministre Job filɛ ka na ni cɛya kuma mun fɔ yan a ye Assimi ka ci de fɔ ministre Job bɛ bɔ Amérique yan bi mardi su in na ka dugu jɛ sini mercredi la ministre Job tatɔ Mali la ni Malien bɛɛ bɔra ka taa an ka ministre kunbɛn ko Mali ka plainte k'a dɔn Faransi contre la Nations Unies kɔnɔna na ni Malien bɛɛ bɔra ka ministre Job kunbɛn o kɔrɔ a ye Assimi de kunbɛn o kɔrɔ a ye Assimi de kunna wolo o kɔrɔ a ye Modibo Keita su de kunna wolo o kɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ Mali de fɛ donc Maliens an kana nin ko bila tan dɛ an kana bi distraction kɔnɔna na dɛ an ɲɛ bɛ Facebook la manamanakan caman bɛ yen a y'a kɔlɔsi dɛ a y'aw ɲɛsin Mali ye plainte min dɔ Faransi contre la an b'a ɲini videomani bɛɛ fɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan bɛɛ ka video kɛ ka Ablaye Job ka fasa da ka guitare ne yɛrɛ bɛna guitare ta ka Ablaye Job fasa da bi que Dieu bénisse Ablaye Job ci dir'i ma Assimi ye ci mun d'i ma i nana ci in fɔ cogo la non Ablaye Job tu es un homme le meilleur c'est-à-dire après Modibo Keita Ablaye Job est le meilleur ministre des Affaires étrangères que le Mali n'a jamais eu après Modibo Keita, je le dis bien. Donc Maliens, Ablaye Job est jaabi mun di Faransi ma MINUSMA ka ko la an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ ko Faransi ko Maliens minnu bɛ nord la k'olu bɛ MINUSMA fɛ dɛ ko Maliens minnu bɛ Bamako k'olu tɛ kɛlɛ yɛrɛ kun dɔn k'olu de bɛ ka MINUSMA kɛlɛ Ablaye Job ye jaabi min di o yɔrɔ la n bɛn'o fana bɔ k'o yira aw la aw n'an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ Ablaye Job ye Mali kunna wolo bilahi talahi an ka namɛ. Je crois que le représentant de la France affirme que la MINUSMA est plus appréciée dans les régions reculées de notre pays. Je voudrais à cet égard lui rappeler la devise du Mali, un peuple, un but, une foi. Il n'y a pas des régions où des Maliens du Nord et des Maliens du Sud qu'on tenterait d'opposer les uns et les autres. Mais je crois que les sentiments que les Maliens expriment à l'égard de la mission. Ko MINUSMA ko Français ka représentant des Nations Unies na o ko Malien munu me nord la ko lu be MINUSMA fɛ ko Malien munu be Bamako ko de te MINUSMA fɛ Ablaye Job ye jaabi mun do la ante jango o fête dumani kɛ ya aya la jeban Ablaye Job ye Mali kuna wol de Malien an ka nyɔrɔ la mɛ. Le représentant de la France affirme que la MINUSMA est plus appréciée dans les régions reculées
de notre pays. Je voudrais à cet égard lui rappeler la devise du Mali, un peuple, un but, une foi. Il n'y a pas de région où des Maliens du Nord et des Maliens du Sud qu'on tenterait d'opposer les uns et les autres. Mais je crois que les sentiments que les Maliens expriment à l'égard de la mission à l'intérieur du pays n'ont d'autre vocation que d'encourager la mission à assumer pleinement son mandat, qui est celui de la restauration de l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire malien. Et je vais réitérer encore une fois dans ce micro que le Mali est pleinement engagé à coopérer avec la mission dans l'atteinte de son mandat et dans le plein respect de la souveraineté de notre pays. Monsieur le Président, certains membres du Conseil ont aussi évoqué le dossier de l'arrivée illégale et sans autorisation de militaires venus de la Côte d'Ivoire et lourdement armés. Voilà. Ko oni dado Mali ni Côte d'Ivoire ka problème na Malien aye ni yoro ni partager. Ah ni yoro de kadina be. Ko Côte d'Ivoire mercenaire munu me Mali kono. Abla job bena oni mo ramasser sisa o yoro la. Donc Malien ode ko songa mango bi vidéo c'est la meilleure vidéo de l'année. Billet mardi 18 août 2022 Abla Job yan kuna wolo Malien bekata Abla Job kumbe aéroport la abe bo Amérique kono ya bi shuina bi mardi shuina ni ma flide ko abe ta mal la Chine donc amena nyogo ngole Abla Job kanga kumbe chogobina aywa muye Ivoirien ka dossier ko Ivoirien ka surasi munu nana malla Abla Job e jabi mundi onima anga je anga wora la me nyogo fe ko Côte d'Ivoire mercenaire munu me Mali kono Abla Job ya a secret be dévoiler bi a kɛw kɛra cogo jumɛn n bɛna yɔrɔ kala maliyɛnw aw n'an bɛ jɛ kalajɛ ɲɔgɔn fɛ. Monsieur le Président, certains membres du Conseil ont aussi évoqué le dossier de l'arrivée illégale et sans autorisation de militaires venus de la Côte d'Ivoire et lourdement armés, et qui a également suscité beaucoup de commentaires autour de cette table et même en dehors de cette salle. Je note avec regret que le rapport du secrétaire général malheureusement omet encore une fois de faire référence à la note verbale munissement bar PORT bar NV bar 226 bar 222 en date du 22 juin par la mission elle-même établit clairement qu'il n'y a pas de lien. Encore une fois, mesdames et messieurs. Voilà. Côte d'Ivoire mercenaire mun tara Mali. Côte d'Ivoire mercenaire munu nu tagara Mali la ko oni yɛrɛ de ko kutu dɔn ko oni ko Côte d'Ivoire mercenaire munu tagara ko oni surasiw tɛ dɛ ko munna ko oni ɲɛmɔgɔba kelen bɛ tila ka fɔ tuguni ko o y'olu ka mɔgɔ ye ko vraiment ko hɔrɔnya bɛ min a ye Abla Job ka kuma tɔ lamɛn. Norvège, des A3 et de l'Albanie, il n'y a pas de lien entre la mission et les 49 soldats qui sont arrivés sur le territoire malien. Est-ce que le 12 juillet, le porte-parole du secrétaire général a aussi affirmé très clairement, en renforçant cette thèse, qu'il n'y en a pas. Je crois que ça doit être très clair dans la tête des membres du Conseil qu'il ne s'agit pas de troupes des Nations Unies. Toutes les troupes des Nations Unies qui arrivent au Mali, qui suivent le protocole, sont agréées. Leurs trucs sont facilités. Même hier, quand il y a eu l'incident, c'est en quelques heures que l'autorisation a été donnée pour l'évacuation des soldats. Voilà. Ko oni surasi fɛn fɛn bɛ taa Mali kɔnɔ ko Asimi b'a bɛɛ bonya Asimi ka bonya b'a bɛɛ kan ko Côte d'Ivoire mercenaire minnu tagara ko mercenaire de don dɛ ko surasiw tɛ dɛ ko oni ka surasiw fana tɛ ko oni yɛrɛ b'i da don nin problème ko est-ce que nin ye oni ka problème ye wa ko oni ka surasiw tɛ oni ka surasi fɛn fɛn taara Mali kɔnɔ k'a bɛɛ bonyana a bɛɛ respectelen bɛɛ fana ko ni y'a ye fana ko maliyɛnw bɛ bɔli mun kɛ k'a fɔ ko a b'a la MINUSMA ko parce que ko MINUSMA ka baara taabolo de man ɲi ko ne tɔgɔ maliyɛnw diminen bɛɛ k'olu bɛ maliyɛnw kɔ de dɛ ko Asimi bɛ maliyɛnw kɔ de dɛ ko ni maliyɛnw tɛ fɛn fɛn fɛ ko Asimi fana t'o fɛ ko Asimi ko k'ale bɛ sa maliyɛnw de nɔfɛ que Dieu bénisse Asimi maliyɛnw an ka kuma tɔ lamɛn. Il ne faut pas qu'on fasse d'amalgame à ce niveau. Donc la justice malienne est donc saisie de cette affaire qui ne concerne pas les Nations Unies. Mais malgré les dysfonctionnements et les manquements qui ont été reconnus à la fois par les Nations Unies et la Côte d'Ivoire, le gouvernement du Mali s'est toujours dit ouvert à une solution politique, à une solution diplomatique, notamment à travers la médiation du président de la République togolaise, dans l'esprit des relations fraternelles et de bon voisinage qui ont toujours caractérisé le Mali et la Côte d'Ivoire. Nous sommes des pays frères avant tout.
que le Mali et la Côte d'Ivoire, que nous sommes des pays frères avant tout. Donc, à Nyefo Mali, on y a, Beki Akli Toala, ministre Job Yekuma Befo Kaban Peu. Ministre Job Ko Côte d'Ivoire Strasso, Côte d'Ivoire mercenaire Mali, ko me ko Assimi te ka Kojukula, ko Assimi, ko médiation be ka ke, mais Alassane Nira de be fait ka do Fransika Jila. Anga kuma tola me. La médiation a déjà permis la libération, pour raisons humanitaires, de 3 soldats féminins. Pour donner toutes les chances cependant au processus diplomatique, le Mali lance un appel aux différents intervenants à éviter tout parti pris et à inscrire leur démarche dans une approche seulement constructive pour aider à trouver la solution. C'est surtout ce qui est attendu de nos partenaires, mais c'est surtout ce qui est attendu des Nations Unies. Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs les membres du Conseil, je voudrais conclure en soulignant que le peuple malien a décidé de prendre en main son destin. Voilà. Les Maliennes et les Maliens soutiennent pleinement le gouvernement de transition dans les réformes politiques et institutionnelles en cours, dans les efforts et les actions en cours pour la... Kaleba fo dien bengena ko Malien dembe Mali gouvernement ko bi ou be Assimi ko bi. Donc Malien be ka fin no lu be ka baraka ko Malien be ka be soutenir bi o ye tien di anga kuma to la me. Sécurisation de notre territoire national, dans la protection des personnes et des biens, mais aussi dans la fourniture de services sociaux de base aux populations. Pour conforter ce soutien inconditionnel, le gouvernement s'attelle à l'organisation d'élections générales, transparentes et crédibles. Abana, ko Assimi ko élection bena ke fin bebe na ke, ko bebe ski kala kelinga, ko siksi barabla, ko kuma bana peu. Et puis Malien bonne nouvelle du maman frabe non. Amanga surasu fo, anga surasu tara kataka demeke, anga demiseni munu, no olu faou sara falatonu. Mali surasu tara kataka deme bako ye sado kamara be fo o yoro la ko demiseni munu fanu basara utara kataka uga ekol tamina on sagiu ni gloku ni negasonu ou tout sanko doluma Malien o temene ko fe ka bala bonne nouvelle duma ba do be non Malien ay ni bonne nouvelle partager bien be ka soro bonne nouvelle duma ba do be non bié mardi 18 octobre 2022 ko premier ministre Choguel ni Assimi ñogonye mu ke Malien mena vidéo ira aula do ye commentaire kaka le premier ministre Choguel et le président Assimi Malien auna angaje anga na me ñogo fe Siku bodi kumambe akumana seben de kodo seben minango amako info matin awekado siguba ayi kumaka mindi awekado yekibariya no bewele ko kibariya duma ni finya bora mini finya duma Choguel ko kala maiga ndoko ko ani Assimi nyoye akera yoro mi obe awekado jamana soba de mimbe nango amako kuluba abe kuluba kofo okoni o yekibariya duma ye no funi duma akoni jetemineke am premier ministre Choguel ko kala maiga minya awekado sunyata tamana ako kuma juma do awekado temene minye awula dafe Choguel ko kala maiga ma minya bismillah obe awekado anga transition nyama bako fo no be Assimi awekado guita na boko fo ako Assimi guita aya bismillah ga minya awekado bismillah lingo nana kuna funi jonjo fuite mingo ni bora awekado asirafe ga kuma ka mingo ni bi ode ka fo Choguel bilama abe kengele Choguel bilama aka kene o kene dai Choguel ka kene ka teme jetlika abidu ni mene ko bi Choguel ka kene ka teme brisilika abidu ni mene ko bi ndoko Arnold Schwarzenegger Choguel ka kene ka teme akambi kuma bana abela jele ni mede Kawai jaki na kan jaki an turguta